Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une comme formation disponible en licence. Le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamro la kamago berebere ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la mukele kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la dunya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Susɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ
kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ. minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen 2 ani sen 3 ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la. maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. bi ye tarata ye juillet kalo tile 28 san 2026 bi sɔgɔmada in na an ka babu bɛna tali kɛ min na accident faya kɔnɔna na maa 7 o ni tora o senfɛ. Tour d'Afrique fana na accident dɔ fana kɛra kunungo o sɛbɛkɔrɔ juguyara kosɛbɛ tiɲɛni barika bonyana jogintaw caman yera ale ko senfɛ. kamanagantɔ dɔ n'o y'an balimakɛ dɔ ye ale taari fili pɔn 2nan sanfɛ nka min ye ji kɔlɔsibaw ye u sera k'ale salo k'a labɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko bana de b'ale la. Gawo buru sɔngɔ o bɛna to 30 la min ye taji ye o bɛ ka sɔrɔ Kucalakaw fɛ yen. Polisiw ka wulikajɔ Kayikaw fɛ yen min ye misi 36 tɛgɛ sera ka da o kan. Tapa n'a ka cɛ dɔ olu bɛ wulikajɔ la. Kalabankɔrɔ fana maa kelen minɛna ye marifa b'a bolo min ye kamalennin ye a bolo tɛ bin ka wuli fana an n'an da don o kuma na. Misiri n'o ye san 600 misiri ye Sankore Tɔnbɔkutukaw fɛ ale muli baaraw kɛra. Fala n'i ko Tɔnbɔkutu i b'a fɔ Jingare Bɛr ale ye san 700 sɔrɔ. Sankore tun ye université de kalankɛyɔrɔ ale misiri o bɛ san 600 la bi min ye anw yɛrɛ buranakaw ta ye n'o ye Sidiyeya ye o fana bɛ degun kɔnɔna na u yɛrɛ welewelemada kɛ n'o ye Wangaralakaw ka misiri ye ko ka dɛmɛ d'u ma ko n'o tɛ ko misiri a fana firitɔ don. Muli min bɛ senna nin ye b'a dɔn ACRT maaw n'o ye Babi Arbi n'a ka maaw ye u n'u hakili to Sidiyeya fana na sabula misiri ba 3 bɛ Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔ Jingare Bɛr Sankore ani Sidiyeya olu de misiribaw ye. Jomayi ale bɛ kunbɛn bi Bamakɔ kɔnɔna na Fala ye. Asaba Jalo ale taara ka baarakɛyɔrɔ 2 lajɛ digitalisation ko bɛ cogo di baara ka kɛ bɔlɔlɔ fɛ ka sɔrɔ maa m'i bolo bila i kun ka wari di furakɛlikɛlaw ma ale ni maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka yɔrɔ ko. Simanko ta na sira fɛ usine bɛ ka jɔ Jogari la min ye Musa Galabu ye ale taara ka t'i ɲɛda o kan. Biennale sportive ministre ale y'o ɲɛfɔli kɛ kunun a donna ta kan ka kɛ cogo di a kan ka kɛ yɔrɔ mun na n'Ala sɔnna a ma an n'an da don nin bɛɛ la bi sɔgɔmada in na. Foli ani tanuni ka kurakuraya Douanza député n'o ye Ilias Guro ye député ka député an b'a fɔ ka waleɲuman da Douanza kɔnɔna na ka Douanza bɛɛ lajɛlen fo. Ilias Guro ale sabula bi sɔgɔmada in na. Jaba Sidibe an tɛ ɲinɛ a kɔ n'o ye filamuso ye a bɛ Salakaw ka sigi la nin waati in na min ye Sori Kɛmɛso ye a n'a balima n'a sinju k'olu fana fo. Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ ale kɔ min ye commune 4nan maire kɔrɔ Fala ye Mane Saka an b'a fɔ ka maningalaka bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na Mane Saka sababuya la. Sibika don Tabuka don Ɲanafaraka fana don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Narenaka fana don Jolibaka don wa min ye Kangabaka fana don Fala ye sabula maningala ye nin bɛɛ de ye. An tɛ ɲinɛ Seydou Sakɔ kɔ monsieur le maire Jalafarakaw ka maire Sajula marabolo la u yɛrɛ ko Sajula sanu baaralaw bɛ fɛ ka murutu Fala ye ko b'a fɛ ka baara bila dɛ.
o don n'o kɛra o man ɲi dɛ n'an bɔr'o la fana an bɛ les jeunes fo Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo an tɛ ɲinɛ Siriman Bacili kɔ monsieur le maire Amadou Gassama ka taa se min ye Jalolakaw olu ka denbaya la Badilabugu n'o ye Umar Jalo ye k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na olu fana bɛ baara la baara min bɛ ka faso dɛmɛ baara kɛ kosɛbɛ fara ye nka u tɛ ka mankan k'a la u bɛ ka baaraba de kɛ yaasa Badilabugu bɛ lafiya cogo min an b'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya la foyi tɛ saniya bɔ n'a saniyara o y'a tilalen de ye nin y'an don ka ye sɔgɔma in na ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka jaani sanfɛ Ana Jarabiya Falaye Ketabiya ani ne yɛrɛ. Kanja Burama Kuyate ko ni maa min ye balimaya dumani kurun bila i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛdɔnbaliya fuga o kɛnɛjalan kan Mali Senegali Bikoma dugujɛ n'i ye Mali ni Senegali ta k'a lajɛ Falaye a bɛ fɔ min ma ko jamanaw ka kalekan n'o y'u ka devise ye jamana kelen kuntilenna kelen miirina kelen o ye Mali ni Senegali jɛ ye n'i ye an ka bandiriw fana ta k'a lajɛ Falaye lolo binkɛnɛma min bɔ a la drapeau bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Nioro Sahel ba anw fɛ yan cogo min Nioro Ripu o fana bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen wɔlɔfɔbugu bɛ yan cogo min Bamakɔ Falaye Bamarankin o fana bɛ wɔlɔfɔw fana fɛ yen ni maa min hakili b'a la 22 septembre min kɛra san 2005 sa Sikasokaw fɛ n'a défileba kɛra jamanakuntigi min wulila kɛnɛ kan o ye Ablaye Wadi ye min ye Amadu Tumani Ture ka tile kun don ale yɛrɛ tun bɛ Wadi wele ko empereur ka sabuya kɛ min ye maa min no hakilina ka ɲi kuntilennaw ka ɲi Falaye Mali ni Senegali o y'a sɔrɔ min ye yɛrɛtaw ma kɛ jamanaw minnu bɛ n'olu bɛ farafinna ka yamaruya kɔnɔna na Faransi ka yamaruya kɔnɔna na jɛjuru ma sa u ka se k'u yɛrɛ sigi u yɛrɛ ye hakilinaba min bɔra Modibo Keyita la an kana fɔ k'an bɛ fara an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ jɛkuluba kelen ye o la Mali ale ni Senegali Mali tɔgɔkɔrɔ Falaye o tun ye Sudan faransɛ ye min ye san 1959 o la sa Mali ni Senegali septembre kalo la sa olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma Falaye k'a yira sa k'a fɔ ko olu ye jamana kelen taabolo ye kelen ye min ye jamana kura in ye n'o tun ye fédération du Mali ye a tɔgɔ tun y'o ye a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔ bɛɛ lajɛlen na avril kalo tile 4 san 1960 san nka utu kalo jɛ nana fara k'a sababuya kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ jumɛn ko min ye chef d'état-major ye ka maa sugandi ka kɛ o ye politikimaw n'u ka fɛɛrɛ Senghor ni Modibo Keyita olu ma se ka ɲɔgɔn faamu a ko nana laban mun na bɛɛ lajɛlen ma min ye maliyɛn minnu bɛ n'olu tun bɛ jɔyɔrɔ la wɔlɔfɔw ka fɛn kɔnɔna na Falaye jamana kɔnɔna na a fɔra ko k'u bɛɛ lajɛlen kɛ terrainba kelen kɔnɔ k'u bila ka na Bamakɔkaw minnu bɛ n'olu ye maakɔrɔw ye olu hakili b'a la nka o bɛɛ n'a ta Mali ale ni Senegali u ma ɲɔgɔn bila don kelen da kelen Ablaye Wadi ale ye tile la ale ni Amadu Tumani Ture ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Senghor tile la ale ni Modibo Keyita ye baara kɛ min ye Abdou Diouf ye ale fana ni Musa Traoré ye baara kɛ Falaye jamanakuntigi fɛn fɛn tɛmɛna anw fila fanfɛla la yan bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ jamana in ye kelen ye n'i ye Traoré ta u b'a fɔ k'o ye Diop ye olu fɛ yen Falaye n'i ye Jataw ta olu ye Keyitalakaw ye a caman baden bɛ yen wa min ye jamu ye jamu ma bɔ jamu la Mali ale ni Senegali n'a ka di ye a fɔ woro a n'a fɛɛrɛ bibi na Diomaye Diakhar Faye ale kan ka na cu an fɛ yan ka na taama la tile kelen taama don a bɛna sɔgɔma in na ka taa wulada fɛ Falaye taama in nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabula a kɛlen ka fanga ta a kun nana ya décembre kalo kɔnɔna na san 2024 yaasa ka se ka balimaya ni sinjiya sinsin o kumaw ye tali kɛ lakanako la bolodi ɲɔgɔn ma min ye a ka o taama ye a ye tali kɛ fɛn min kɔnɔna na sa o ye k'a yira sa k'a fɔ ko ani Mali an ka hakili to ɲɔgɔn na Falaye zen ta o bɛ ka kɛ hukumu wɛrɛ kɔnɔna na sabula bi CEDEAO ale ni AES jamanaw olu tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ Sierra Leone b'u ka o don ko min ye Diomaye Diakhar Faye ye ale sugandira CEDEAO maaw fɛ a ka kɛ u ka ɲɛmaa ye ɲɛmaa min don sa a b'a to ale kan ka se ka baara kɛ o la Bamakɔ kumabaw bɛna kɛ min ye o bɛna kɛ lakanako kuma ye cɛncɛnfuga jamanaw la min ye Bamanjɔni Jugawale kɛlɛli sɔrɔko ta na sira fɛ adamadenya ko ta na sira fɛ Mali ni Senegal Falaye n'i y'a fɔ fana i b'a fɔ ko nɛgɛsira o bɛ se ka lakurakuraya cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye Mali Senegal ye n'i y'a mɛn Senegal Falaye
u ka port ka ɲi a ka ɲi maaw bɛ taa fɛ kɛmɛ sarada la 50 Mali de bɛ mago donnen no Senegal port la o kumaw fana kan ka kɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ Basiru Jomayi Jakar Faye a ka sen nali kɔni min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama don nka CEDEAO ka ci bɛ a da ka n'a fɔ AES jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamanakuntigi Mali Burkina Niger olu ka se ka nin baara in kɛ maaw y'a yira sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ a bɛna na balimaya ni sinjiya kuma na sigiɲɔgɔnya kuma n'o o bɛna na fɔ ko min ye Jomayi ye a nakun yɛrɛ yɛrɛ ye min ye AES ka nin kɔ don CEDEAO la koyi CEDEAO kɛlen ka fɛɛrɛ de sigi bi n'o ye fɛɛrɛ belebeleba ye sa ko san 50 kɔnɔna na CEDEAO ka se ka to jamanadenw sago la jamanadenw ka miirina ka sigi sen ka baara ka se ka kɛ n'o ye lajɛ min kɛra Sierra Leone kaw fɛ yen AES maa ma taa a maa ma wele wa min ye AES ye a ma sɔn k'i da don nin kuma in na min ye wɔlɔfɔ kunnafonidilaw ye olu ko Jomayi ja ka gɛlɛ dɛ Falaye ko maa min y'a ka parti politique sigi sibiri tɛmɛnen n'o tɔgɔ ye Kirayi ye n'o ye fasodenw ye k'o sigi sen kan k'a ma tulo la maa min n'o kɛlen ka parti politigiw ci ka se ka fɛnw sigi sen kan ani Usmane Sonko bɛ fɔngɔ ɲɔgɔn min na k'o bɛɛ la k'a nana i cogo Mali de la ka Mali de sugandi nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Falaye wɔlɔfɔ kunnafonidilaw ye ɲininkali kɛ k'o tuma na ko Jomayi bɛ mun ye Assimi la ni a bɛna se k'o baara kɛ dɔw ye jaabili kɛ k'a t'a yɛrɛ ka ci la CEDEAO ci ka bon ni a yɛrɛ ka ci ye hali n'o y'a sɔrɔ Mali ale ni Senegali cɛ fana ko ka gɛlɛ kosɛbɛ min ye Jomayi Faye ye k'a ka kuma bɛna tali kɛ min na Falaye kosɛbɛ o ye ECHO ye musaka n'o ye wari ye min kan ka sigi sen kan AES ale ni CEDEAO jamanaw fɛ nka min ye AES ye ale ma nisɔndiya fiyewu CEDEAO ka o baara in tali la ka di Côte d'Ivoire jamanakuntigi ma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye o min kɛra AES kɔni ko hali n'o y'a sɔrɔ u m'a fɔ nin waati in na k'u tɛ CFA la k'u ka wuli ka jɔn n'u ka cɛsiriw b'a yira sa k'a fɔ san 2027 kɔni u ni CEDEAO jamanaw tɛna jɛ minnu bɛ CFA dun n'olu tɛna jɛ ka wari kelen dun tuguni sabula yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma min b'u da o kuma bɛna kɛ sen na min ye Senegal jamanakuntigi ye ale b'a fɛ ka fɛɛrɛ de sɔrɔ fɛɛrɛ min b'a to Alassane bilalen filɛ baara min kunna nin ye Freetown-kaw fɛ yen o kana to k'u kɔ don waleya in na a bɛna se ka Assimi la faamuya wa sabula min ye Senegali ye ale ni Mali ni Burkina ni Niger u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu wɛrɛ fana kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko UEMOA o dun fana bɛ CFA don o ye jamana 8 ye ko yɛlɛma u bɛna o sinsin ka se ka wari dɔ sigi o tugumu kɔnɔna wa walima fɛɛrɛ jumɛn de bɛna sɔrɔ ko bɛɛ dun b'a dɔn bi k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye olu bɛ k'u ka musaka ɲini min ye maa ma falenw bilara o baara la jamana 3 in kɔni ye u da a kuma kan kosɛbɛ sabula u b'a dɔn k'a fɔ min ye wariko ye ale ko ka misɛn a degun barika ka bon jamanadenw bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a la nka n'a yirala ka ban k'a fɔ ko min ye fara ɲɔgɔnna yɛrɛ bɛna kɛ pewu wariko la pewu ka ECHO sigi sen kan ko min ye ECHO ko kuma ye o bɛna bonya nka Senegali jamanakuntigi a bɛna fana ka na fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'a bɛna o ja yira Assimi na ka kɛ n'u ka port ko ye a tɛna ɲinɛ min fana kɔ o ye terrain kura la sira kurakurali ko ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ ɲɔgɔn bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min Falaye ko yɛrɛma hɔrɔnya ko ka di Jomayi fana ye ko nka k'a se k'i kan kɔrɔta n'a kuma ye de Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi-bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana n'o ka na i cogo Bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup
principe ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka whatsapp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Wala ye an bɛ taa sariyatigiw fan fɛ. Kiiri fila tun bɛ kunungo min ye cybercriminalité kɔnɔna na Sayana Takiyu kunnafonidila do kunnafonidi gafe min bɛ n'o tɔgɔ ye 22 septembre o ɲɛmaaba ye ale ye police cybercriminalité kun y'a minɛ sa ko a ye kuma fɔ min ye k'a bila ka taa kaso o la yan'a ka kiiri waati cɛ kunungo baabu bɔra ka bi ka ɲɛfɔli kɛ kumaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye procureur ale jɔyɔrɔ falen kun do maa min fɛ kiiribulon kɔnɔna na kunungo o ko ka Sayana bila san kelen kaso la min ye kalo 6 ye k'o juru don a la o la sa ntɛnɛn kɔfɛ suralidonbaw n'o ye Sayana ka suralidonbaw ye olu y'a yira sa ko ka Sayana bila pewu k'a ye min kɛ k'o tɛ ko ye n'o bɛ se ka maa nɔ minɛ kiiri ale baabu bɛɛ lajɛlen bannen min ye tribunal ɲɛmaaw ye olu y'a yira sa ko uti kalo tile 3 ni Ala sɔnna a ma Sayana Takiyu a n'a ta n'a bila dɔn ni Ala sɔnna a ma min ye waleya minnu fɔra n'o y'a sɔrɔ kiiri tigilamaw comme olu ni procureur fana tɛ kelen fala ye o de ye kiiri yɛrɛ jamayɔrɔ ye minnu bɛ kiiri jaabi di olu ni procureur tɛ kelen o ye tribunal président de ye donc ni ale ye fan fila bɛɛ lajɛlen lamɛn a diinɛ n'a ŋaniya kan ni sariya ye min fɔ ale bɛ sɔrɔ ka o lawaleya fan fila bɛɛ lajɛlen lamɛnnen kɔfɛ uti kalo tile 3 ni Ala n'a kira sɔnna a ma Ala ka an tulo don kibaru duman na min ye Sayana Takiyu ye a ka suralidonbaw y'a yira sa k'a fɔ k'a kan ka bila pewu k'a ye fɛn minnu fɔ ko foyi tɛ min b'a yira k'a fɔ ko o ye kojugu ye kuma tɛ kunnafonidila min don a ye baara min kɛ a tun bɛ baabu min kɛnɛ kan a n'a taara fɛn minnu kɛ a ma ŋaniya juguya ta ka tɛ ko in ma bɛɛ lajɛlen n'i ka kuma ɲɛfɔ cogo n'i ka ko faamuya cogo don fɛɛrɛ kɛnɛ de kun don maaw taara ka t'u hakilinaw di olu bolo o hakilina di yɔrɔ tɛ se ka kɛ fiyewu ko ka kan ka kɛ degun ta ka ɲɛsin maa ma nka n'Ala sɔnna a ma ntɛnɛn nata n'o ye uti kalo tile 3 ye kiiri in jaabi ale kan ka bɔ ka bin Adama Ben Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Ben le cerveau fala ye ale fana ka kiiri tun bɛ yen nka o ta kɛra yan cour d'appel la tribunal min bɛ yen n'a fɔ ma ko chambre criminelle o kɔrɔ kiiri fɔlɔ kɛra ale ka ko la a ma jɛn n'a ye fala ye a y'olu wele baabu bɔra ka bi ka taa ni ka segin suralidonbaw b'u ta fɔ cogo min n'o ye maître Mamadu Kamara ye ale b'i ta fɔ cogo min ye procureur yɛrɛ ye n'o o ye Kɔkɛ Kulubali ye o fana y'i ta fɔ baabu nana kɛ a tɛ tigɛ a tɛ tugu min ye contentieux de l'État ye Tibu Keyita ale fana ye laɲiniw kɛ o la sa procureur ko k'u ka kumakuncɛ kumaw fɔ fala ye sabula olu fana kan ka kiiri ale tigɛ uti kalo nata in tile 3 n'o ye ntɛnɛndon ye adama k'a ta n'a bila dɔn o de la sa Kɔkɛ Kulubali ko san 10 kaso ale b'a fɛ ko k'o datugulen ko k'o di Ben le cerveau ma Ben ka suralidonbaw n'o ye maître Mamadu Kamara ye ale ko a ma jɛn n'o ye bi a ma jɛn n'o ye sini sabula fɛn min bɛ ka fɔ ko Ben y'an fɔ fala ye daluya tɛ a la ka maa ka telefɔni ta k'a kɔnɔ kuma ta k'a lamɛn ko sariya kan ka baara min kɛ o la ko fana baaraw bɛ yen ko o ma kɛ nin na min ye ale bolo Ben kan ka labila sabula a ma fɛn kɛ fɛn min ka jugu contentieux de l'État n'o o ye jamana hakɛw dafayɔrɔ ye o ɲɛmaa fana tun bɛ kɛnɛ kan olu ka maa kun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Mamadu Timo Keyita ye ale ko nin bɛɛ la fala ye ko ka franc symbolique sara yaasa ko min kɛra ko sabula Ben kɔni k'a nɔ minɛlen don nin ko in na bi k'a tɛ se k'i yɛrɛ bɔ cogoya si la wa k'a ye jatigɛ ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka ɲɛsin jamana fana ma Mamadu Kamara y'a yira sa k'a fɔ ale ɲɛ tɛ foyi la min bɛ Ben nɔminɛli ko fɔ nin kɛnɛ in kan k'a kan ka bila pewu a ka taa ka so a man ka to fanga ale ka bolo kan kiiri tribunal fala ye a b'a jaabi di ni Ala sɔnna a ma uti kalo tile 3 o ye ntɛnɛn nata ye Ala k'an tulo don kibaru duman na.
wolomasiri tabaw ka kibaruyaw kɛnɛ kan min ye bamancoyɛlɛ ni ka wale kɛba maa 11 wolomasiri tabaw y'olu bɔ baara la pewu bulke sikaw fɛ yen mali sɔrɔdasiw u n'u dɛmɛjɛkulu n'o ye irisilakaw ye olu ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati na segu mara ale ni bulke si n'o ye duwanza mara kɔnɔna ye bamancoyɛlɛ ni ka walekɛlaw sa kibaruyaw sɔrɔlen kɔfɛ u dagayɔrɔ min tun bɛ yen u taara firiw ka ye 11 k'olu kɔni fa k'o bɔ baara la jinimu ani FLA maaw do bolominan fɛn b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen fana kari ni pankuru ye pankuru min fanga ka bon a mankan yɛrɛ dɔrɔn bɛ dugudenw girin k'u jaw tigɛ min ye armée ye ale ka baara kɛcogo la zen u y'a yira sa k'a fɔ dugudenw yɛrɛ la faamuyalen don ko caman na dugu ma ɲɛfɔli bɛ k'u ye yanni baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka daminɛ yaasa u bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ kisi yaasa u kana na dɔ fana jatigɛ a barika kana bonya u ma o la sa armée ka wulikajɔ min kɛra burkina sikaw fɛ yen a bɛna na to senna sabula min ye nɔnfɔnbɔ ye o bɛ senna ka ɲinini kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ yen sa n'olu sera ka matarafa k'u yɛrɛ ɲini k'olu fana ɲini o wulikajɔ kelen fana senfɛ ɲono marabolo kɔnɔna wolomasiri taw ye wulikajɔ belebeleba fana kɛ irisilakaw ni mali sɔrɔdasiw bamancoyɛlɛ ni ka walekabaw ka tulu dagayɔrɔ dɔ fana sɔrɔ k'o kari wulikajɔ in senfɛ sa bamancoyɛlɛ ni ka walekaba maa 8 u y'o olu kɔni fa mitrailleuses 9 k'olu minɛ o la min ye fusil d'assaut ye o 9 fana a n'a kisɛw n'a maramafɛnw kunnafonidimina minnu tun b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen fana tiɲɛ k'o bɛɛ lajɛlen kari min ye bamancoyɛlɛ ni ka walekabaw ye a dɔw kɔni ye 5 don fiɲɛ na o bɛɛ la u y'olu fana nɔbɔ ka taa olu nɔfɛ o duguyɔrɔba dɔ la ta kɛr'u ka ye fana min ye armée ye ale n'a dɛmɛbagajɛkulu kɔni y'a yira sa k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw bɛ to sen na fala ye kunun na sini ko an y'a yira maaw la k'a fɔ min kunun ko an y'a yira maaw la k'a fɔ ko armée baaraba dɔ kɛ jafarabekaw fɛ yen n'ala sɔnna a ma sini an na jafara bɛ jaw yira bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o ye cogo min na bamakɔ kɔnɔna yan sa maaw bɛ ka dɛmɛ ta ka di wolomasiri tabaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kalanso min bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye kalanso ye n'o bɛ ngolobugukaw fɛ yen baworokiya tɔgɔla kalanso olu kɔni ye bolo fara ɲɔgɔn kɛ ka na di armée ma an ka sariya dɔnbaga dɔ fana bɛ yen ale fana ye wulikajɔ kɛ ka se armée ma ninnu bɛɛ lajɛlen bisimilala maa min fɛ sa chef d'état-major ka baarakɛyɔrɔ la o ye colonel major Yakuba Sanɔgɔ ye Sanɔgɔ ale y'u bisimila k'u waleɲuman dɔn u nana ka na dɛmɛ min di armée ma ko a diyar'u ye min ye juriste in ye sa n'o ye sariya dɔnba in ye a bugunatigɛ ye BK ye k'a tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ maa ye ale ye sefa wari 100,000 di n'o ye 500,000 fara ye ko k'o bila armée ka waganden kɔnɔ o y'ale ka dɛmɛ ye wa fana a ye bilasiralifɛnw fana di sɛbɛn fana b'a bolo n'a y'olu fasiri fasoden ɲuman ni wulikajɔ ni cɛsiriw kan a y'o fana di wolomasiri tabaw ma min ye kalanso ye sa kɛnyɛrɛye kalanso kɛrɛnkɛrɛnnen bɔra ngolobugukaw fɛ yen denmisɛnninw y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka récréation wari dɔrɔmɛ 5 ni dɔrɔmɛ 20 o de kɛra 20,000 ye u nana n'o ye o fana senfɛ u nana ni jɔnjɔn ye k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara ma ala ale min ka kalifa minɛ a la avril kalo tile 25 san 2026 ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o ye min ye Yakuba ye togolakɛ a ko nin jaru ye wa nin bɛnn'u ma kosɛbɛ sabula nin waati na wolomasiri tabaw mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na a kɛra balo ye o a kɛra ɲɔ ye o a kɛra musaka ye o a kɛra hali dugaw ni bilasirali ɲumanw ye u mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen na yaasa u se ka se sɔrɔ cogo min na fasodenw ka kɛ u nɔfɛ o de bɛ olu fana nisɔndiya u ka baara la su ani tile min ye wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la colonel major Yakuba Sanɔgɔ ye nin jɛkulu 2 bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a yir'u la sa k'a fɔ ko armée kɔni bɛ yen don o don jamana ale kumabɔli ani jamana ale tangali ani jamanadenw kisili la maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili la fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa ko foyi tɛna bɔ o la Kayiba Jabatekaw fɛ yen min ye polisi directeur général ye régional ye ale ni a ka cɛ dɔw bɛ wulikajɔ la Tapa Uri Demba Jalo n'i y'a mɛn ko commissaire kɔni fala ye baarakɛyɔrɔ ɲɛma n'i yɛrɛ bɛ wuli k'i jɔ k'a yira k'i b'i sɛbɛ la i ka baarakɛlaw tɛ se ka sigi Tapa ale tɛ directeur kɔni ye min bɛ to bureau kɔnɔ directeur ta ale sabula kuma o kuma a bɛ kɛnɛ kan Kayi polisiso min bɛ yen n'u ka arrondissement 2nan polisiso ye fala ye ale ye wulikajɔ de kɛ sabula maa dɔ de nana f'u ɲɛna ko misi dɔw sonyɛna k'u ɲɛ bɛ 19 la Kayi masuruna na o fɔlen min ye Tapa ale y'u wuli joona k'u k'u senfa sabula yɔrɔ in tun bɛ kilomètre 15 ani Kayi dugukɔnɔna cɛ u taara sɔrɔ misi 36 mun sonyɛna silimunukaw fɛ yen olu tun bɛ yen min ye directeur ye n'o ye contrôleur général de police Tapa Uri Demba Jalo ye a ko nin wulikajɔ in kɛra sabula maa dɔ de nana ka na ɲɛfɔli kɛ u ye ko ale ka misi sonyɛna koyi
misi minnu suyana ale bolo 36 don a bɛɛ lajɛlen suyana juillet kalo tile 22 ka taa bila tile 23 la kibaruya in sɔrɔlen sa min ye commissariat maaw ye a n'a sɔgɔbɛlikɛlaw n'a ɲininikɛlaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la misi ninnu kɔni dɛndɛn a yira k'a fɔ sa ko n ci la n'o o ye dugu ye min bɛ Kayi mara la ale ni Kayi ni Sajola ni ɲɔgɔn cɛ u ye wuli ka jɔ kɛ tapa y'a yira fana k'a fɔ ko misi ninnu na 17 o segira a tigiw ma ka ban min ye sɛbɛn min ka kɛ sa tɔ 12 k'olu sigi sen kan yaasa k'a dɔn k'a fɔ karisa de ta ye misi ye yanni a ka di a tigiw ma polisilakaw ko k'u fo nin wulikajɔ la ani dugudenw ka kibaruya ɲuman dili la basigi ni lafiya nali la Kayi a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye soldats de première classe Sidi Mariko ye DIRPA ale bɛ baara k'a kɔnɔna na n'an bɔra an bɛna Bamakɔ Kalabankɔrɔkaw fɛ yen Kalabankɔrɔ commissaire ale ye Yɔrɔ Jakite ka da an ka o ye commissaire de police Modidi Jara ye min ye ninnu ye sa u ye wuli ka jɔ kɛ juillet kalo tile 22 ka taa sa tile 23 ma o su kɔnɔna na sa siganama dɔ kofɔra u ye bugunatigɛ o ye BK ye sa 24 marafa cɛjugu bɛ a bolo a kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ n'a ye n'o ye bamanan marafa dilanlen ye a n'a marafakisɛ den 4 wuli ka jɔ senfɛ sa tɛgɛ taara da kamalen kan min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲamakɔrɔ kuranin kɔnɔna na u donnen a ka so sa k'a ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen matarafa o y'a sɔrɔ sa tasɛri kelen b'a bolo ale ni sɛki tusugu dɔ o fana bɛ a bolo saki belebeleba dɔ kɔnɔna na maa kofɔlen tɛgɛ da la ka sa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ a bilara kiiri tigilamaw ka bolo kan wulikajɔ ni cɛsiri o sababu ɲuman o ye polisi directeur ba ye n'o ye contrôleur général de police Yusu Kɔnɛ ka taa se ministre Dawudu ale ka dɛmɛ ma Kalabankɔrɔ polisiw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn sɛbɛn fasila maa min fɛ Compol Berté polisi direction ba kɔnɔna na Falaye Bamakɔ polisi bɛɛ kan ka fo Mali polisi bɛɛ kan ka fo n'i sera polisiso la Falaye i bɛ se yɔrɔ fɔlɔ min ma a bɛ fɔ yen ma ko poste de police i bɛ cɛ jɔlen yɔrɔ min na marifa b'a bolo dɛ yen de ye poste de police ye i b'i kun fɔ yen de fɔlɔ n'i bɔra yen ale b'i bila ka taa bureau d'accueil la accueil kɔrɔ ye min ye baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen olu ka kibaruyaw bɛ sɔrɔ cogo min na ɔ sisan kɔnɔna na yen sa n'i mago bɛ justice ko de la polisi kɔnɔna na kiiri ko police judiciaire bɛ yen Falaye n'i mago t'o la n'i ka fɛn de tununna brigade de recherche bɛ yen n'i mago t'o la fana CI mɔgɔw n'o ye carte d'identité ye o fana bɛ yen ani anw ka mɔgɔw anw bɛ commissaire kɛrɛfɛ Falaye anw de bɛ certificat dilan aw ye ka fɛnw dilan aw ye donc polisi bɛɛ u bɛɛ ka foli bɛ a Falaye fɛn o fɛn bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na Falaye ɲuman b'a la kolon b'a la nka bi Mali polisiw kan ka fo minnu bɛ aéroport la o minnu bɛ passeport dilanyɔrɔ o minnu bɛ siraba yɛrɛ kan bi vraiment a denmisɛnninw galabu ka kɛnɛ u ye baara in faamuya yɛrɛ wa n'i taara commissariat kɔnɔ bi bonya ni karama bɛ yen a ma fɔ a bɛɛ ka ɲi dɛ nka min bɛ ka kɛ bi yɛlɛma caman donna baara la polisilakaw fɛ yen k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ka surun jamanadenw na ni finitigi bɛɛ ye o kama kuma caman mɔgɔw mago bɛ se u ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye accident ko ninnu kɔnɔna na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye Falaye kunungo ministre min bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ ale bataki bɔ kunungo k'a yira sa k'a fɔ ko dimanche tɛmɛnen n'o ye kari ye nɛgɛ kanɲɛ 14 waati Segu sira la faya yɛrɛ kɔnɔna na min ye siraba kɔnɔ 6nan ye an ka
mata mobili min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko air ɲɔno ko ale kɔni ni mobili dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye a ko barika bonyana kosɛbɛ min ye waleya in ye ko vitesse ta ko jugu ko o tun bɛ a la u ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa 7 de fatura maa 5 joginna u y'olu ta ka taa n'olu ye Gabriel Touré ale dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na nin waleya in na sa min ye minisiri Madina ye a y'a jira sa ko a bɛ sangafo ta ka ɲɛsin furew ma ko Ala k'o dɔwɛrɛ sumaya min ye banabagatɔw ye Ala ka nɔgɔya kɛ olu fana ye minisiri ko sa ko min ye bolimafɛntigiw ye a b'a ɲini u fɛ siraba yɛrɛ ka sa u k'u jija sa yaasa siraba yɛrɛ sariyaw u k'olu bato min ye mobili bolikojugu fana ye ka vitesse ba ta u ka dɔ b'o la sabula maanifin ni foyi to o bɔ k'a b'a ɲini chauffeur fɛ ani mobili bolila bɛɛ lajɛlen fɛ sa u ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ nin ko in na sabula n'u bɛ taa dɔɔni dɔɔni i bɛ se a kɛra cogo cogo faso mago bɛ bɛɛ lajɛlen na kunun ko yan fana fala ye min ye anw yɛrɛ masɔnna la Tour d'Afrique la accident juguba dɔ kɛra maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan u ko sa ko min ye 10 tonnes dɔ ale ka frein de banna ka bɔ ONAP yɔrɔ la sa ka na se fo Tour d'Afrique ma fɛn fɛn b'a ɲɛ a y'a bɛɛ salo Ala nana to sa mobili belebele dɔ fana belebelew de tun ɲɔgɔn kunbɛn wa o de sera ka dɔ bɔ a fanga la pewu nka o y'a sɔrɔ a ye tiɲɛni min kɛ maa si t'a da dɔn nin waati in kɔni na sa min ye kasara in ye a ye tiɲɛniba de don katakatanitigi fara mototaxitigi fara mototigiw kan ani mobili wɛrɛ tigiw a tiɲɛni barika bonyana maa joginnenw kɔni bɛɛ lajɛlen taara ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na 10e arrondissement polisiso k'o bɛ olu bolo n'Ala sɔnna ma n'u ye kimɛli kɛ an na a ɲɛfɔ maaw ye min ye a ko tɔw kɛra cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye a ko la minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna san o san ale bɛ fɛɛrɛ kɛnɛ sigi fɛɛrɛ kɛnɛ bɛ tali kɛ bɔlɔbɔlɔ Yakuba Ali la ka kɛ ni Jomayi Faye ka nali ye baara kun kan ka daminɛ bi ko a daminɛli kɔni bɔra dɔgɔkɔrɔ baara bɛ kɛ dɛ salon bɛ dayɛlɛ nka min ye cérémonie d'ouverture ye ɲɛmaw kan ka na kɛnɛ min kan o bilara kalo tile fɔlɔ la n'o ye sibiri nata ye ni Ala sɔnna ma min ye ko in dayɛlɛli bɛna na kɛ sabula premier ministre ale kan ka salon in dayɛlɛ ale dun kan ka taa min ye jamanakuntigi kunbɛli la wa fo ka t'o bɔ yan fana ale bɛna na to baara la fo fitirimakɛn waati donc dayɛlɛli tɛna na se ka kɛ bi ministre y'a jira sa k'a bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ nka min ye salon yɛrɛ ye a baaraw n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɛ standw bɛ yen min ye sini ni Ala sɔnna ma kumaw ni baro sugu bɛ daminɛ sini sinikɛnɛ baabu tɔ bɛ to sen na fo ka taa se ko in a tɔ ma minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ale taara ka baarakɛ boloda 2 lajɛ kununko n'o ye Asaba Jalo ye yɔrɔ fɔlɔ mun n'a taara o la sa o ye jolibana bɛ maa mun na olu ka dɔgɔtɔrɔso filɛ nin Jikɔrɔninkaw fɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko hôpital de dermatologie fala ye Bajalo y'i jɔ arana i n'a fɔ maa minnu bɛna ka na u ka mɔgɔw sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo min na k'a lajɛ kabini donda fo ka taa se warisara cogo ma sabula a fɔra nin waati na ko maa si kana wari minɛ i bolola ye maa minnu bɛ na sa n'olu ye farikololabana bɛ maa minnu na n'o ye golobana bɛ maa minnu na olu ka yɔrɔ de don a y'i jɔ arana sa k'a lajɛ baara in bɛ kɛ cogo di u bɛ maaw filɛ cogo di u bɛ ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan cogo di fo ka taa se a yɛrɛ masima yɔrɔ ma tuma min na i kan ka lajɛ yɔrɔ min na masin kan ka don i la yɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen sira fɛ fala ye minisiri yɛrɛ a y'a ka orange money kɛ ka sarali kɛ o kɔfɛ masin minnu bɛ yen a y'i ɲɛ da olu fana bɛɛ ka kelen kelen k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u b'u sen kan o bɔlen kɔ ye CMSS n'o ye Isaka Kone ka baarakɛyɔrɔ ye maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka musaka bɛ sara yɔrɔ min yen fana digitalisation ko bɛ fala ye o digitalisation kɔni kabini minisiri yɛrɛ dontɔ Isaka n'a ka maaw ye a ja tali daminɛ fo ka taa se ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen ma min ye yenkaw fɛ yen bolo foyi tɛ don wari kɔrɔ tuguni k'a sababuya kɛ minɛnw bɛ olu bolo wuli ka jɔ ni cɛsiri olu yɛrɛ cakɛda fɔlɔ ye fala ye min ye retraités maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u ka wari sarali daminɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ni telefɔnitigiw fɛ kabini san 5 ye o san 5 ye ɲinan ye sabula retraité ka wuli ka bɔ fo Segu kana fala ye 7000 nɔfɛ o cɛ man ɲi u b'a ci u ma wa u ye falen fana don a sara cogo fana na kosɛbɛ jamana ye dɔ fara sɔrɔ ka dɔ fana farala o fana ka retraite wari kan donc min ye o baaraw bɛ sen na u ni BDM ni banque caman bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ CMSS yen fana a taara sɔrɔ min ye bɔlɔlɔ sira fɛ digitalisation ko a bɛ ka ɲɛ wa a bɛ ka taa sira fɛ i n'a fɔ ɲɛmaw y'a laɲini cogo min na majɛ minnu bɛ yɔrɔ 2 in na Asaba Jalo y'o ɲɛf'u ɲɛna a bɛ se ka latilen cogo min n'u fana bɛ se ka dɔ fara u ka baaraw kan o bɛɛ lajɛlen a y'o ɲɛf'u ye minisiri min bɛ jagoko kunna fala ye a n'an ka usine ba ko kununko ale taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la siman dilanyɔrɔ min bɛ yen n'a fɔ ma ko Atlas ale taara ka taa o siman dilanyɔrɔ in lajɛ a so de bɛ ka jɔ Musa Alassane Jalo a n'a nɔfɛmaw
Atlasi ale fɛrɛkɛnɛ min sigilen no sen kan yaasa sa jamanakuntigi yɛrɛ de ye a birigiden fɔlɔ da min ye san 2022 juin kalo tile fɔlɔ k'a ta o la so bi min ye baara kɔni daminɛna yɔrɔ in a bɛ ka jɔ caman bɔra dugu la ka ban min ye baara in kan ka sigi sen kan sa siman sɔngɔ bɛ se ka jigin an fɛ yan cogo min u y'o baabu kɛ n'o y'a sɔrɔ baara daminɛ waati u tun ko sa k'u bɛna sɛbɛn wari miliyari 30 de don a la bi ko yɛlɛma donna a la a kɛra sɛbɛn wari miliyari 70 ye sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tɔni 100 ye u b'a fɛ ka o de bɔ san kɔnɔna na n'a a jar'u la fana a bɛ se ka taa se fo tɔni miliyɔn 2 ma k'o bɔ yaasa cogoya min na maaw bɛ se ka wasa sɔrɔ a la cogo min na tile o tile tɔni 1500 k'u ka laɲini o ye yaasa siman bɛ se ka sɔrɔ Mali sugu bɛɛ lajɛlen na cogo min na minisiri ale ka yaala taama sen fɛ a ye womisɛnw bɛɛ lajɛlen lajɛ u y'a yira sa ko ni yɔrɔ in kɔni banna sa maa 300 kɔni b'olu ta baara la 1000 o ye maaw ye maa minnu bɛ se ka baara sɔrɔ k'a sɔrɔ u tɛ usine yɛrɛ kɔnɔna na directement la min ye minisiri ye a ko ko baara in k'a kun kan ka ban san ko fala ye k'a dun ma ban mun na u ko yɛlɛmaw donna a la min ye juin kalo san 2022 da kun kan ka ban ko san kelen farala kan minisiri y'a ɲini u fɛ u k'u jija nin ka ban joona yaasa siman a bɛ se ka walankata cogo min na an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ degun minnu bɛ yɔrɔ min na ani fɛn minnu bɛ yen ni u ma faamuyali sɔrɔ olu la minisiri a y'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen minnu bolo yaasa cogo min na baara bɛ se ka teliya siman sɔngɔ a ka jigin an ka jamana kɔnɔ kuma tɛ bɛɛ lajɛlen mago bɛ siman na nin waati in na an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen mago bɛ siman na. Togodaw ni marabolo kibaru an b'o daminɛ ni Bamakɔ kɔnɔna ye kunungo nɛgɛ kanɲɛ 14 waati maa kamalen dɔ min si bɛ san 50 la sa n'a tɔgɔ ye ko Agibu ale kɔni kun nana sa ko k'a yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ban siɲɛ kelen Balabugu pont n'o pont de marche de a yɛlɛl'o kan ka t'i yɛrɛ fili ji la Njaki a kɛlen ka ye yɛrɛ sɔrɔ ji la min kɛ a ko k'a ɲɛma koyi ne kun filila koyi a taara dulon pont yiri dɔ la bolo dɔ la fala ye k'i ja yen kaki kule de daminɛlen filɛ nin sa koyi minnu bɛ yen ni olu bɛ ji la kɔlɔsili kɛ olu ka sɔrɔ ka na dɛmɛ d'a ma ala barika la fɛn ma kamalen sɔrɔ a yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u y'a ɲininka ko mun b'a la a ko ale man kɛnɛ de ale ma maa si sɔrɔ min bɛ se k'ale dɛmɛ k'ale furakɛ se tɛ ale ye k'a ka so a ma se k'a ka so yɔrɔ fɔ o la sa min ye kojugu kɛlɛbaa ye bamananden Isaka Kulubali n'a ka maaw olu ko sa ko maaw ka dɛmɛ don kamalen ma fala ye yaasa cogo min na a ka furakɛliw bɛ se ka taa ba la cogo min na foyi m'a sɔrɔ a ma jogin ji ma don a la foyi sabula a taara dulon pont na pont sen na yanni lakanabaw kana sɔrɔ yen Tɛnɛngukaw fɛ yen Tɛnɛngu min ye sous-préfet ye ale taara sa yaasa u ka garabali o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nin kalo in tile 27 min ye Tɛnɛngukaw ye u ka marabolo ɲɛmaaw an'u ka dugutigiw n'u ka kabilatigiw n'u ka sifinw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sous-préfet k'ale bisimila kosɛbɛ min ye commissaire principal de police Usman Jamutene ye ale n'a ka maaw taara fana ka taa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinw fɛ yen sifinw tɔgɔla so min bɛ yen ka t'o yɔrɔ lajɛ o la sa masiri tabaw ka ɲɛmaa bɛ yen n'o ye capitaine Musa Sangare ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan gardiw fana ka peloton ɲɛmaa fana tun bɛ yen n'o ye Amadu Sise min ye silamɛ diinɛ ɲɛmaa au conseil olu fana tun bɛ yen sous-préfet yɛrɛ a nisɔndiyara kosɛbɛ ani denmisɛnninw ye baabu kɛ ka masala kɛ o kɔfɛ sa wula fɛ a ka sɔrɔ ka taa sa birikiden fɔlɔ da n'o bɛna kɛ garabali yɛrɛ birikiden fɔlɔ ye min bɛna sigi sen kan n'o ye parc moderne ye a baara kɔni kan ka kɛ san kelen kɔnɔna na baarakɛjɛkulu min y'a sɔrɔ sa o yɛrɛ bɛ Moti mara kɔnɔna na min ye Musa Sidibe a y'a yira sa ko a bɛ ninnu fo k'u waleɲuman dɔn min ye sifinnakaw ye k'u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Tɛnɛngukaw k'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ko ni ala sɔnna a ma baara in kɔni na teliya Tɛnɛngu na se ka lafiya sabula centre carter ale min bolo don a kun ka se ka nin baara in sigi sen kan ale ka laɲini ye o ye baara ka se ka kɛ joona sous-préfet a y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni ɲɛna kosɛbɛ ko sabula min ye Tɛnɛngu yɛrɛ kɔnɔna bi basigi ni lafiya bɛ yen wa u ye laɲini dɔw fana kɛ sa n'o ye jiko ye u bɛ fɛ château d'eau k'o sɔrɔ min ye furakɛli yɔrɔ sɔrɔ ka minɛnw fana sɔrɔ o la wolomasiri tabaw kɔni b'u fɛ yen u nisɔndiyalen b'a don o la kosɛbɛ Sajolakaw an ye kibaruya sɔrɔ ko min ye sanu baarakɛyɔrɔw olu b'a fɛ ka tile 5 baarabila kɛ k'a daminɛ août kalo nata in ale kɔnɔna na Sangaw fɛ yen sɛnɛkɛlaw olu ye sumansi sɔrɔ sumansi min na to sa u bɛ se ka dɔ fara u ka sɔrɔ kan cogo min na san dugu kɔnɔna sɛnɛkɛlaw bɛ a la Kɛnparana Tomiya Fangaso Manjakui Koro Bankas Jalasagu
ninnu bɛɛ lajɛlen ye sunansi sanuma in sɔrɔ juma tɛmɛnen yaasa u bɛ se ka dɔ fara u ka sɛnɛsɔrɔ taw ka cogo min na pour aridi maaw olu ka bolofara de ye nin sigi sen kan yaasa sɛnɛkɛla minnu bɛ nin marabolo kɔnɔ n'olu bɛ jɛkulu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka se ka tɔnɔnkantɔnɔ sɔrɔ kosɛbɛ u ka sɛnɛfɛnw na samiya nata in ale kɔnɔna na bankasikaw fɛ yen min ye samiyaji kɔni doncogo ɲɛna kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko sango ni ɲinanta kɔni k'a bɛɛ lajɛlen doncogo ye kelen ye ni kow tora tancogo la kɔni n'ala sɔnna ma ɲɔ ni malo ɲɔ a wulicogo ka ɲi kosɛbɛ u fɛ yen kuma tɛ min ye kaba u y'o sɛnɛ ka min ye sɔ fana sɛnɛ bɛnɛfutu bɛnɛ o b'u bolo ka taa se finikisɛ ma u ye nin bɛɛ lajɛlen dan ko ale kɔni bɛɛ lajɛlen wulicogo ka ɲi nka u fana sigilen don ka min kɔnɔ fala ye o ye nɔgɔ ye dɛ ko nɔgɔ kɔni o de tɛ ka ye fɔlɔ jɛkulu min fana bɛ jamana tɔgɔ la n'o ye sɛnɛkɛlaw ye olu ko n'ala sɔnna ma ko sɔɔni ko nɔgɔ bɛna nana dɔgɔnɔkɛ dɔ ko k'aw ka sɔɔni ɲini ka na kalo 2 sɔrɔ dɛ ko kabini mɛ kalo sɔɔni bɛ ka fɔ fo sisan fo sɔɔni k'u k'a lajɛ nka nɔgɔ ko in CMDT mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ olu y'a fɔ ka cikɛlaw ye k'a ko gɛlɛyalen don segukaw fɛ yen mara kamabɔli ni mara sigili ale ni jamana yɛrɛ kibaruya fɛrɛ min sigi sen kan o baabu kɛra segukaw fɛ yen n'o bɛ yɛlɛmali kɛ mara taabolo la sigidaw taabolo ale ni constitution kura n'o ye sariya suma kura min sigi an ka jamana kɔnɔ sɛbɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka olu lawaleya fana k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dugudenw ye o baara kɛra segukaw olu fɛ yen marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ale ni dugudenw gawokaw fɛ yen fɔ ka bɛn kɛra k'a jira sa k'a fɔ boulangerie-tigiw ka buuru feere 30 la yaasa dugudenw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na chambre de commerce ma olu ye boulangerie-tigiw wele u n'u sigira ka kuma k'a jira sa k'a fɔ min ye buuru sɔngɔ min kan ka fɔ o tɛ se ka feere Gawo kɔnɔna na o k'a to 30 la yaasa min ye dugudenw ye olu bɛ se ka lafiya bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ni o ye wa fana bɛnna ni taji fana nali ye Gawo dugu kɔnɔna na o bɛ dɔ bɔ gɛlɛyaw la halisa tajiko ta nasira la fala ye Kucalakaw y'a jira sa ko taji kɔni sɔngɔ jiginna kosɛbɛ olu fɛ yen n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ u tun b'a san 700 800 min ye bi na kɔni a bɛ ka taa jigin fo 300 ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko min ye station yɛrɛ la kɔni a bɛ feere sɔngɔ min na Bamakɔ bɛ ka feere o sɔngɔ kelen kɔnɔna na bi dugudenw caman y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛ foli ta n'u ta ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma ko sabula taji yɛrɛ bɛ ka yeli min kɛ sugu la o yɛrɛ ka fisa kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ma ni yɔrɔ min ka di i na taa ta ye Tumutukaw fɛ misiriba min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko Sangore n'ale bɛ misiri belebeleba sabananw fɛ ale muni baaraw kɛra misiri in yɛrɛ san 600 a y'o de sɔrɔ Tumutuka bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka taa min ye misiri muni baara kɛ minisiri Mamu Dafe ale ka chef de cabinet n'o ye Saliya Male ale tun b'a kɛnɛ kan marabolotigiw jɛkulu min bɛ Tumutukaw yɛrɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ko fɔ olu fana tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan kɛnɛ in ale sigili la min ye Tumutukaw ka misiriba in ye ale bɛ misiriba saba de fɛ Sangore Jingarebere ani Sidiyeya tigiw olu yɛrɛ fana ye welewelemada kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko dɛmɛ ka d'u ma sabula bi Sidiyeya fana bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna na ale fana kan ka mun ka se ka baaraw kɛ welewelemada dalen don sɛbɛn maa o maa ye min ye Sidiyeya ye misiri a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni ale ye Wangaralakaw ka misiri ye Tumutukaw fɛ yen fala ye maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ Canada n'olu ka tɔnjɛkulu tɔgɔ ye ko Union des Maliens du Canada olu ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di Mamadou Ndiaye ma Mamadou Ndiaye ale ye maliden ye maliden min tun bɛ baara kɛ Mali lasigidenso la ale ka lasigidenso kɔnɔna baara banna pewu min ye pankurutigi kɛnɛ na sa Nun Dunbiya n'a ka cɛdenw u taara min ye Mamadou Ndiaye kɔni ka taa surprise k'a la waati min na a bɛ ka taa pankuru ta ka jɔnjɔn d'a ma an ka o jaw filɛ. M. Mamadou Ndiaye, une attestation de reconnaissance et de remerciement. Donc, au nom de notre association, vu son implication dans la communauté et vu l'effort qu'il a fait pour la communauté, on a décidé de vivre avec lui de près ou de loin. Donc, je suis accompagné par les membres de notre bureau, de notre association. Merci à ces publicités et à ces remercier également. Merci à vous. Merci d'avoir fait le déplacement. Vraiment,
Ni tile kun jɔlen don a bɛɛ ye. I bɛna bila ɲɛnafin na mais Ala sɔnna an fana ma se. Non, ni Ala sɔnna ma, ni Ala sɔnna. Il faut être bɛɛ ye quoi. Potentiellement avec remplaçant à l'ambassade. Inch'Allah, on va être donc on va garder le contact aussi. Merci beaucoup. Vraiment, il y a pas ko kuna sa n'o ye Ibrahim Adam Mamati ye ale y'a yira k'u ka jamana ɲɛmaaw y'a yira sa ko min ye CPI ye olu ɲɛ tɛ a la sariya baara la sariya min bɛ baara kɛ jɛlenya ni tilennenya kan fɛɛrɛ minnu sigilen don a kɔnɔna na o tɛ ka olu wasa bi wa min ye jalakiliw ye sugandiliw bɛ ka kan na ni ɲɛnawoloma bɛ ka kɛ u ka kɛlɛ u ka kiiri tigɛcogo la CPI ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin filɛ ka nin bɔli min kɛ nin ye k'a kɔlɔlɔntan tɛ sabula k'olu tun ye fɛɛrɛw sigi sen kan Cadikaw fɛ yen min ye Cadi ye ale nana sɔrɔ AES jamanaw olu fana ye walan sɛmɛ k'a fɔ ko olu bɛ taa sabula nin waati na olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye CPI ye a kiiri tigɛ cogo ma diya olu ye ɲɛnawoloma bɛ kiiri tigɛ in na Donald Trump yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko CPI ko k'a ci ka bɔ yen o wulikajɔ dɔw yɛrɛ senfɛ sa a yira k'a fɔ nin waati laban yɛrɛ la min ye CPI yɛrɛ procureur ye tɛgɛ dara ale kan k'ale yɛrɛ jɔyɔrɔ minɛ a la ko sabula ko min ye degun ye a y'o ta k'o ɲɛsin a ka baarakɛla musoman dɔ o ma o y'a to sa o ye ko ale ka baara bila pewu Cameroun jamana ɲɛmaa a bɛ ɲini ka na kalo damadɔ bɔ ale tɛ jamana kɔnɔna na kabini juin kalo tɛmɛnen si bɛ san 93 la n'o ye Paul Biya ye a bɛ fanga la nin y'a san 40 ye dugudenw kɔni kɛlen don ka kuma gan kosɛbɛ u y'a yira sa ko kabini juin kalo kɔni a bɛ Susikaw olu fɛ yen Egypte jamana ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye pétrole ye litiri miliyɔn 200 ale sera ka o de feere san 2000 ale ni 26 kalo 6 fɔlɔ kɔnɔna na ko ka ca n'u ka sango feerelen bɛɛ lajɛlen san kuru kara bɛɛ ko b'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye u n'aw kɛ minisiri min bɛ pétrole ko kunna Egyptekaw fɛ ale de ye baabu in di Faranskaw y'a yira sa ko wulikajɔ ni baara foyi t'u olu la bi ni tasuma fagali tɛ tasuma min bɛ yen n'o kɛlen don k'u ka kungo camanba minɛ waleya in bɛ ka kɔlɔlɔ caman lase u ma u ka minisiri min bɛ yen ni ale bɛ kungokow yɛrɛ kunna n'o ye Monique Barbu ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na Giron ni tasuma kɔni baga fagara nka min ye hectare 40,000 ye 42 ye tasuma ye tiɲɛni de kɛ ye nin waati in kɔni na a bɛ ka mada nka fɔ ko a banna a y'a yira k'a fɔ ko a ma ban ko sabula halisa funteni barika bonyanen don Espagne ale fana bɛ k'i labɛn ka tasuma ba wɛrɛ kunbɛn tuguni sabula funteni lahawta n'o wulila ka ban olu ka kungo kɔni bɛ mɛnɛ u yɛrɛ ma ten u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ météo ko kunna o ye kibaruya di sa ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa ka se ka ni funteni lahawta min kan ka sigi u ka jamana kɔnɔ tile 2 in kɔnɔna na ka se ka ale kunbɛn min ɲɔgɔnna deli ka kɛ Israel premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye ale y'a yira sa ko a ŋaniya b'a kɔnɔ ka taa min ye Nations Unies ale ka jɛrɛba min kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la New York kaw fɛ yen New York dun maire n'o o ye Zoran Madani ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko n'a sen sura ye k'u b'a minɛ sabula min ye mandat d'arrêt CPI ka mandat d'arrêt k'o bɛ a kɔ a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma k'a bɛna na taa ye Amérique jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a ka taa ko foyi tɛ se ka kɛ a la min ye New York maire kɔni kalekan don ko n'a sen sura ye don o don ale b'a minɛ k'a di CPI ma olu ma u ka taa kiiri États-Unis kɔnɔna na sa dɔgɔkun nin y'a dɔgɔkun 2 ye États-Unis kɔni tɛ ka mugu ci kɛ tuguni Irankaw ka taa olu juguya la tile sabanan in n'o ye su sabanan ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ min ye États-Unis ka mugukanw jɔra kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko n'o kɔni sera ka mɛn sen na sigikafɔ na se ka sigikafɔ na se ka kurakuraya États-Unis ale ni Iran cɛ yaasa basigi bɛ se ka kɛ cogo min na Canal ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka wulikajɔ n'a ka sew kɔnɔna na wari miliyari 1 a b'o de don ja la san 2028 ka taa bila san 2032 la sinima minnu bɛ bɔ sa farafinna ni farajɛla ni nansara jamanaw kɔnɔna na u y'a yira sa ko a n'olu kɔni jɛkulu maaw ye bɛnkan tɛgɛnɔ bila bɛnkan min b'a to u bɛ se cogo min na ka nin wulikajɔ in kɛ Maxime Sada ni ale yɛrɛ Canal ɲɛmaa ye kibaruya in bɔra ale yɔrɔ. Musolakaw ka
senandolati baaraw kan ka kɛ Marokukaw fɛ yen baara yɛrɛ daminɛna ka ban nka kunungo min ye Mali ndolatana musomanw ye jɔnjɔn dira olu ma sa n'o ye Mali drapeau ye an ka lasigiden fɛ ni o bilara ministre min bɛ yen n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ o kunna o nɔ na yaasa ka se ka nin baara in kɛ Marokukaw fɛ yen min ye Fatumata Karataw ye drapeau a dira ale ma ale min ye musolakaw ka jalatigi ye ndolatana musomanw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u ka wulikajɔ ani cɛsiri u ko k'u taalan ye yaasa Mali bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ cogo min na ambassadeur n'o ye Fafere Kamara ye a ko jamanakuntigi tɔgɔ la drapeau u n'a kɔrɔta sanfɛ Marokukaw fɛ sini o y'o dɔgɔduma ye Mali ale ni Maroc ale ni Cameroun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka bɔ ko fɔlɔ o hukumu kɔnɔna na Bamako ya ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale ye kunnafoni di kɛ kunungo ka ɲɛfɔli kɛ sa biennale min bɛna sigi senandolati farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔ la min ye Salamata Mayiga ale tɔgɔ la soba baara ninnu kɛra ye Abdul Kasim y'a yira sa k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye a baara bɛna daminɛ utu kalo ale tile 7 ka taa bila tile 16 la jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini don min ye sɛbɛn in ye sa a taara conseil des ministres yɛrɛ la a ko sa babu min daminɛtɔ filɛ nin ye a bɛna n'a to min ye biennale in ye a bɛ segin ka na nɔ na sabula a tun bɛ kɛ kɔrɔlen an ka jamana kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye assise nationale ka laɲini don Malikura ɲɛtaa sira o lawaleyali sɛbɛn olu dɔw a bɛ tali kɛ o la Asimi k'a y'a yira sa k'a fɔ ko ka nin farikolo ɲɛnajɛ in sigi sen kan denmisɛnnin 1040 o de bɛna fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ kɔnɔna na ka se ka nin baara in kɛ utu kalo tile 7 ka taa bila tile 16 la min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na sa sifinakaw bɛna ka bɔ Mali fan 14 marabolo 19 ka fara Bamakɔ kan olu bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛ sa min ye denmisɛnnin 1040 ye o si b'a daminɛ san 20 na sa ka taa min ye marabolo bɛɛ lajɛlen kelen k'an ka na ni maa 92 de ye u ka jɛkulu kɔnɔna na o la sa ndolatantɛrɛ minnu kɔni sugandilen don sa o ye Sadu Wɛnsɛn ani Mamadu Konate ɲɔgɔndan in bɛna kɛ olu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ minnu talen don sa o ye senfa piripiri n'an b'a fɔ o ma ko athlétisme cɛw ani musow min ye basket ye cɛw ani musow senabɔlɔntan o bɛna kɛ cɛlakaw dɔrɔn tɔgɔ la barita n'o ye lutte traditionnelle ye o fana bɛna sigi sen kan jeu d'échecs ale fana bɛ ko in sen kan ale fana bɛ a la o fana senfɛ sa yirala sa k'a fɔ ko min ye maa minnu natɔ filɛ nin ye u kan ka jigin yɔrɔ minnu na sa o ye groupe scolaire Mamadu Jara ye Medinɛkurakaw fɛ yen dɔw bɛ jigin yen école min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Jean Richard Medinɛkurakaw fɛ yen dɔw bɛ jigin yen Dar Salam deuxième cycle dɔw bɛ jigin yen groupe scolaire Tumukɔrɔbugu ka taa se école Mamadu Lima Bajala na dɔw bɛ jigin nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o fana jigiyɔrɔ bɛɛ la sa min ye fɛɛrɛ de bɛna sigi sen kan yaasa su ni tile ɲɛnajɛ kana kɔtigɛ barosigiw min ye dɔn ni tɛgɛrɛw ye k'olu sigi sen kan k'an de few ka taa olu fana sigi o kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan yaasa nin waati ninnu denmisɛnninlakaw kana ɲinɛ a kɔ min ye fasoden ɲumanya waleyaw faso kanuni ale ni kunnafonidilaw fana ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka taa se dɔgɔtɔrɔlakaw ma baabu de bɛna kɛ don o don fasodenya kan min ye jatigiya kan balimaya ni sinjiya danbe ale ni hɔrɔnya kan yaasa ka se k'o ɲɛfɔ sifinnakaw ye nin waati in kɔnɔna na biennale in sa minisiri kɔni ko k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ ka kɛnɛ dɔrɔn Falaye u ka logo ye ne ma sɔn a ye nana ye n'i ye nin ye i bɛ mun ye aigle ne kɔni b'a ɲini u fɛ yanni tulon ka daminɛ u ka logo wɛrɛ ɲini Falaye parce que ɲɔgɔnnajɛ min don ni maa ye nin ye nin bɛ komi sɛgɛw aigle soutenir de a kan ka kɛ fɛn ye biennale logo bɛ yen o biennale nunfɔ ni balafɔ biennale an b'o dɔn biennale dɔ in fana min filɛ nin farikolo ɲɛnajɛ in fana a bɛ yen o Falaye a dilannen ko ɲuman bɛ yen walima u ka an ka ɲɛgɛnkɛlaw wele Falaye u k'a ɲini u fɛ u ka hakili jagabɔ n'o tɛ nin tɛ ɲɛnajɛ min bɛna kɛ nin n'a miirinaw tɛ taa ɲɔgɔn na parce que n'i ye nin ye dɔrɔn nin ye Mali drapeau Mali a équipe wa fɛn kelen fana bɛ yen Falaye n y'olu fana la kɔlɔsi farikolo ɲɛnajɛ n'o ye senandolatan ye a min bɛ labɛn anw fɛ yan ne bɛ ɲininkali de kɛ nafa jumɛn de bɛ a la Mali kɔnɔ san o san championnat national bɛ tan coupe Asimi bɛ tan nin fana nana fara a kan coupe Corpo bɛ tan carré kɔnɔ coupe bɛ tan o bɛɛ la anw dɛsɛra ka denmisɛnnin ɲumanw sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na f'a bɛ wari di mɔgɔ de ma o de ka taa joueur ɲini kɔ kan an ye ne hakili la nin bɛɛ kɛkun ye pour que ka se ka ndolatina ɲɛnamaw de lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ de bɛ yen k'o ka baara bɛnnen don nin ma ministre so kɔnɔna na Falaye coupe Asimi na u kan ka se ka denmisɛnninw sugandi
denmisɛnnin dɔ bɔra sa ka kupu dɔ ta ko centre ni école minnu bɛ n'olu ye balontan denmisɛnninw bɛ fɛn min na o man ka kɛ fiyewu ko jamana ɲɛmaaw t'o kɛnɛ kan ka denmisɛnnin ɲumanw sugandi ye kupu kɔrpo n'o o bɔra ka kɛ INTM fɛ fana ka mɔgɔ ɲumanw sugandi ye nin min filɛ nin n'o bɛna daminɛ nin biennale fana ka mɔgɔ wɔn de la mɔgɔ bɛ bɔ togodaw la ka na u yɛrɛ sɔrɔ équipe nationale la mais n'a fɔra ko k'a organiser ten dɔrɔn an b'a kɛ ten u bɛ taa ten foyi t'a la ten championnat bɛ ten foyi championnat mɔgɔ tɛ jouer équipe nationale la ninnu fana bɛna sigi o tuma nafa bɛna kɛ mun ye fo k'o jateminɛ fana kɛ n'a bɛ fɛ fɛn ka falen minisiriso yɛrɛ kɔnɔna mɔgɔ de kan ka sɔrɔ yen fɛn fɛn ye farikolo ɲɛnajɛ ni ɲɔgɔn lajɛ hali kare kɔnɔtaw ka t'u lajɛ denmisɛnnin jumɛnw ka ye kupu jumɛn bɛ ka organiser ka ɲɛ a ka mɔgɔ ɲɛnamaw ta ka se ka kɛ ka équipe nationale sinsin et puis équipe nationale fala ye denmisɛnninw ta olu kan ka kɛ kɛnɛw ye kɛnɛ minnu bɛ sigi sen kan kuda ye san kɔnɔ kalo ni kalo u bɛ entraînement kɛ kadew ta kan ka kɛ ten juniorw ta kan ka kɛ ten minimuw ta kan ka kɛ ten hali équipe nationale min bɛ so o sigicogo kan ka kɛ ten parce que a kana kɛ dɔrɔn minnu bɛ jouer championnat national dɔrɔn na k'olu dɔrɔn ta non mɔgɔ bɛ sɔrɔ kuma Gawusu Jakite ye lajɛ kɛ min filɛ nin ye bi n'a taara ta bɔlɔn de kɔnɔ mais ni mɔgɔ dɔ bɛ yen n'o sigilen don minisiriso la nin ninnu sugandili kama o bɛ ɲɛ mais k'a kɛ ten dɔrɔn anw kɔni bɛ ka wari bɔ ka don a la ten kupu bɛ organiser fɛnw bɛ kɛ mɔgɔ tɛ ta i tɛw ta fan dɔ foyi denmisɛnnin minnu ɲɛna minnu ma ɲɛ mɔgɔ si tɛ ta fan ni nafa n'u la a bɛ nin kana kɛ ko an ka école ko sa o sa premier national bɛ bɔ o bɛ ka taa mun kɛ f'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka fɛɛrɛ kuraw de sɔrɔ ka tagabolo kuraw sɔrɔ an ka tɔnɔ bɔ jamana de bɛ musaka bɔ ka don nin bɛɛ la a fɛn fɛn bɛ sigi sen kan parce que yɔrɔ dɔ fɛ ni jamana ma terrain di a tɛ se k'a kɛ terrain loué wari dun fana bɛ yen o dun a bɛ fɔ de ko non ko komi faso ka fɛn don ko k'a di aw ma n'a ma ɲɛ o kɔ a ye mɔgɔw sugandi minnu fana bɛna faso fana tɔgɔ kɔrɔta ne kɔni ka jateminɛ nin logo in u ka nin falen nin tɛ biennale logo ye dɛ u ka hakili jagabɔ kɛ u ka a ɲini an ka ɲɛgɛnkɛlabaw fɛ olu bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka miiriya la sigi u ka fɛn dɔ ɲini n'o tɛ nin kɔni nin ye aigle jansan fɛn de ye n'i ye nin ye dɔrɔn i ye aigle mali de ye ni biennale in yɛrɛ bɔra a kɔrɔ sa a bɛ fɔ ko non mɔgɔ min bɛ ka aigle soutenir sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan Falaye Keyita tun bɛ yan Ana Jara ani ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do